tarata don l'Amérique ko kan ko kotigi Anthony Blinken e laydu deme laselu ke Kazakhstan ka yerma horonya anaka kanabla kokoroma doluka tarata don l'Amérique ni Thailand ye tegedi nyoma lakana baraw lajelu damine Thailand korean fanfela la akachani sordasi ba duro fla nyona kabo jamana bisabala l'Amérique lasgiden shin jamana kanye laseli ke teneluna ka foku peken kan ka tien foni jelenya ye coronavirus banakise na chuga wula l'Amérique énergie kotigi sotunye laselu ke ko banakise ni purkutura ka bo shin laboratoire do de kono Joe Biden ye kenesigi ke l'Amérique masaya so kono ka farafin ka tasibla kalo nyanamaya luke aye ayira ka foku farafin ka tarigu doni badi be bala l'Amérique jamana konnana La dilikantu dira l'Amérique météo fait ne sanji glacima ba bini ni neige bilibili bayi bitarata na Connecticut, New York, Massachusetts, New Jersey and Rhode Island marala